fɛ ka taa fo min ye dɔngɔnɔdugu la ko sira in ko fo ka o larawuli kura ye sabula o da ka di olu ni Mali bɛɛ lajɛlen na. Union européenne olu bɛna u ɲɛsin baara minnu ma sa o ye seko ni dɔnko Manivia ale ni mara yɛrɛ kan sigili sen kan k'o sinsin u ni Mali o baara minnu kɛ ka kɛ ni Mali ka taabolo kura ye u bɛnna o kan. Asimi ye nin bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u bisimila u n'an bɛ k'u sigi la. N'an bɔra an bɛ taa Banin kɔ n'o ye Joyilakaw olu fɛ ye min ye Mali bɛ kan jɔ min na nin waati in na lakana basigi a bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Ministre d'État général de corps d'armée Sadio Kamara Falaye ale taara kunungo Baninkɔkaw fɛ n'o ye Joyila ye a kunbɛra dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ ni nisɔndiya ani taare ye k'a yira sa ko a bɔra a ka so a nana a ka so min ye Sadio Kamara ye a n'a nɔfɛmaw Falaye u y'a yira sa ko tɛ nin ko bila dagirinda la koyi kɛnɛ bɛ mini a ka taa birikiden fɔlɔ da baara ka daminɛ. Sadio tilalen biriki da la Falaye min ye minɛnw ye olu surula kɛnɛ kan nka kɛnɛ kan sa min ye Joyila maire ye a ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma hakili tolen filɛ nin la nin ye ko kan kɔni kɔrɔ sa ko olu ni bɛna kisi yaasa bɛnbatiwale wale kɛbaaw kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la ni nin kan banna Joyila ka lafiya a n'a ka basigi bɛna sinsin. Gouverneur n'o ye Mariam Kulibali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la Falaye a fana ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko ko ale kun sigilen don ni nin ye kabi waati min ministre ye weleliw caya olu fɛ Falaye ka jateminɛw kɛ ko sɛbɛn min bɛ yen k'u k'a larawuli joona baara ka se ka sigi sen kan Sadio ka teli u bɛ nin sangalama sa minɛn bɛ taa suru ninnu kan ye Falaye o la sa baara in a bɛ tali kɛ kan belebelew sigili la bi an ka jamana marabolo kuraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a n'a minɛnw yaasa cogo min na lakana o bɛ se ka sabati. N'an bɔra yen an bɛ taa Burukinakaw fɛ Falaye wolomasiri tabaw ka dagatigiw min ye anw yɛrɛ ka baro kɛlɛtigi ye ka taa fara Burukinabew ta kan ani Niger ta olu bɛ lajɛla kabi kunnasini ko Burukinakaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ka dagatigiw ye u ka jɛrɛ in yɛrɛ kɛkun ye min ye sa fɛɛrɛ ni dabali ka se ka sɔrɔ o la sa Burukinabew ka maa min bɛ yen n'o y'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye nin waati in na ale y'a yira sa Musa Jalo k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'olu nana nin kɛnɛ in kan k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye général de division Umar Jara ye Mali wolomasiri tabaw ka dagatigi Niger wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Musa Sali Barmu ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn bolodi ɲɔgɔnma ye général Dawuda Traoré ale min yɛrɛ ye AES kɛlɛkɛcɛw faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛmaa ale fana tun bɛ kɛnɛ kan maa mafalenw caman fana tun bɛ minnu bɔra Mali la yan ale ni jamana wɛrɛw la yaasa ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kurubokari. Musa Jalo ka fɔ la a ko bɛn kɛra min kan ko sɔn bɛna kɛ o ma koyi AES ka galabu kɛnɛya ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ka wuli ka jɔ kɛ o sɛbɛn min filɛ nin ye n'u ye o mafari o dilan ka ban ko ka to ka o di sa yaasa baara bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min na wolomasiri taba dagatigiw kun kan ka falankan mun kɛ olu y'o kɛ maa mafalenw ka baara kɔfɛ sisan sɛbɛn a bɛna di jamana ɲɛmaaw ma min ye Dawuda Traoré ale bɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don nin waati in na AES wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan o sigiyɔrɔ bɛnnen don Nizɛrikaw olu fɛ yen ma k'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen yanni ninnu ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye dagatigiw ye o y'a sɔrɔ sa maa mafalenw ka bɔ jamana saba in kɔnɔna na n'u dɛmɛjɛkulu olu tun ye baara kɛ k'a daminɛ afirikalo tile 7 la ka taa bila tile 15 la yaasa sɛbɛn min bɛ yen n'olu baaraw kan ka sigi sen kan yan'a ka tɛgɛnɔ bila majɛ minnu b'a la ka se ka olu dafa. N'an seginna ka na so min ye wolomasiri tabaw ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ɲɛsinnen n'u ka minɛnko tajiko ale ni bolimafɛnko ma n'a bɛ fɔ o ma sa ko DHT olu ye kalan kɛ u ka maaw kunna n'o o ye a bɛ fɔ o ma sa ko kalan kun fɔlɔ ni kun filanan CAT1 ni CAT2 minɛnko tajiko ani bolimafɛnko o ko hukumu kɔnɔna na kalan in bɛ tali kɛ sanko kalan na n'o ye san 2025 ye baara in kɛnɛ ka sa n'o ye kalankunjɛ in ye ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen colonel major Musa Dem ale min ye dangan ye bi wolomasiri tabaw ka tajiko ani u ka bolimafɛnko ani minɛnko kunna ale yɛrɛ tun bɛ yen maa mafalen caman wolomasiri tabaw ka dagaw kɔnɔna na olu fana tun bɛ yen kalo 6 maa 693 olu de ye kalan kɛ musolakaw ye 70 ye a ko kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen u ka jɔnjɔn sɔrɔ sabula u nila mina wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la tilekɔrɔ baara sanjikɔrɔ baara fiɲɛkɔrɔ baara funtenikɔrɔ baara ka taa se min ye waati gɛlɛmanw baara ma ji tɛ dugu minnu na ani yɔrɔ minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la sa directeur a y'a yira sa k'a fɔ ko nin CAT1 mɔgɔ ninnu ni CAT2 maaw
samba flan mugan duru hugumu konnana ku ka bara ko akoni kun tise ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan min ye colonel Sinali Musa Danbele ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kalan waati bɛɛ lajɛlen na maa ninnu kɔni u yɛrɛ a ye k'a fɔ ka sɔn ka muɲu kun ka baara kɛ danaya ni tilenna ni seko ni dɔnko la ko foyi tɛ o bɔ k'a b'a ɲunu fɛ sa u ye kalan min dɔn nin ye dɔnniya min donn'u la nin ye u k'a kɛ ka baara kɛ yɔrɔ caman na maa min ye bɛɛ lajɛlen Sulemani Danbele garde national la fala ale y'an bɛɛ dan ale kɛra major an sɔnna a ma ni ye anw ye falenbuguninkaw ye koyi n'anw m'an ka disi sɔrɔ ka passer a tɔ tɛ foyi tiɲɛ anw ye c'est pas compliqué o on ont tout dit o la sa ɲɛmaaw ye foli tanu kɛ u ye k'a yira sa ko so ye kɛnɛ ye baara kɛcogo ɲuman ani kimɛliw k'olu bɛna daminɛ baara in yɛrɛ kun cɛra ni jɔnjɔndiw ye min b'a yira sa maa saba fɔlɔ min ye bɛɛ dan olu ka jɔnjɔn dir'u ma an ka sɔrɔ k'an bolo bila an da o kɔfɛ service social armée ka bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ tali ma ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma fala ye olu ka baara u ye kalan kɛ u ka maaw kunna koyi min ye nin kalo in tile 13 ka n'a bila tile 15 la baara in kun kɛ kun ye min ye sa ka maaw la faamuya baara kɛcogo yɛrɛ la u yɛrɛ ka yɔrɔ baara in kɛra ye min ye service social armée yɛrɛ ɲɛmaaba colonel major Burema Samake ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo fala ye ko waati de sera falen ka don kow la min ye service social ye i b'a dɔn a baara min ka gɛlɛn n'a bɛɛ yan ka taa fɔ mɔgɔ ka so ko karisa fatura o ka gɛlɛn dɛ bɛɛ tɛ so la dɛ dɔw bɛ taa ka munumunu k'u ma so ye sisan ko ka fɛɛrɛ ɲini o fɔcogo ɲuman na fala ye denbayaw u ka to ka baro kɛ ni sɔrɔdasiw ka service social ye service social fana k'a dɔn k'a fɔ baara mun b'a bolo baara nɔgɔn tɛ min ye maaw la faamuyali ye sɔrɔdasiya yɛrɛ gun min ka jugu fala ye sisan o yɛrɛ bɛ ka nɔgɔya dɔɔni tɛ fɔlɔ i sigilen de i b'a ye dɔrɔn k'i kɔrɔkɛ ko mugu cira a la k'a fa e yɛrɛ b'a mɛn bɔlɔlɔ yɛrɛ sira fɛ nka sisan k'u ye fɛɛrɛ sigi o bɛɛ la maa minnu lakalanden filɛ nin ye u tɛna na dan o dɔrɔn ma koyi dɛmɛ fana bɛ taa di maaw ka so cogo di maa joginnen minnu bɛ olu kan ka minɛ cogo di maa minnu bɛ yen ni olu ni hakɛw dɔw ka kan ka kɛ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ ka dɛmɛ in fala ye o dɛmɛ in jitu ka n'a kumaw kɛcogo n'a waleyaw kɛcogo kalan ye tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na service social ma y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye maa kura minnu nan'u fɛ u ka se ka baara in kɛcogo dɔn ka se ka nafa sɔrɔ a la ani ka se ka fana baara kɛ ka ɲɛ bonya ale ni karama o kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. ayiwa fala ye maître Muntaka Tall a ye bataki ci an ma ko kiiri minnu bɛ sen na n'ale bɛ ka olu tigiw sɔrɔladonni baara kɛ ka kɛ ni sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya gun kan bi a ko a nisɔndiyalen don ko sabula ko sariya ko a bɛ k'a ka sira sɔrɔ min ye maa kofɔlen ninnu ye u minɛnen don ko olu n'olu sera ka ɲɔgɔn ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ma diya ale ye cour suprême ko tun y'a yira k'a fɔ ko waleya in bɛ se ka kɛ k'o tilara k'a fɔ ko waleya tɛ se ka kɛ min ye sariyakisɛ min bɛ yen maître Muntaka Tall ka fɔla fala ye min ye sariya sunba ye a sariyakisɛ 7nan ko bɛ maa yamaruya n'i ka maa kɔni bɛ yen k'a minɛnen don fanga ka bolo kan a n'a ka sɔrɔladonnaw ka se ka ɲɔgɔn ye ko nka ko min ye ko in ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kiiritigɛmaw olu de ye yamaruya d'u ma sa k'u bɛ se k'u ɲɛda maa kofɔlen ninnu kan maître Muntaka Tall ko hali o fana na ko ale ma wasa fala ye ko sabula n'o y'a sɔrɔ olu minnu ye sɔrɔladonbaw ye olu ɲɛ bɛ se ka da u kan k'a ka kan u kan ka u sagona dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ mun b'u furakɛ
ko fana ko kan ka to fana denbayaw ka se ka u ye wa min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ se ka da o kan cogo min mɛtiri tali ka sɛbɛn na sa ko laɲini laban b'a fɛ ko n'a ma ɲɛ k'u gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun ka fala ye ko ka t'u bila sa min ye sɔrɔdasiw u ka bɔ sɔrɔdasiw ka kaso kɔnɔna na maanifin tɔw bɛ bila kaso minnu kɔnɔna na i n'a fɔ Keɲeba ni Bamakɔ n'a tɔw ale ni Joyilaw k'u k'a lajɛ n'u bɛ se k'u bila olu kɔnɔna na i n'a fɔ maa tɔw bɛ cogo min na Muntaka Tali ko sa ko ale kɔni bɛna n'a ka baara kɛ sariya ye min fɔ a ye ko wa ko n'a sɔrɔ a ma fana ko a bɛna service tribunal militaire a bɛna sɛbɛn bila ka tunu ma a ka sɛbɛn fan filanan bɛ tali kɛ Musa Mara ka ko la a y'a yira sa ko Musa Mara ye laɲini minnu kɛ ko u ye a yira ka wuli ka jɔ kɛ kiiri kɛlen kɔfɛ cybercriminalité la u y'a yira ko ma jɛn ni cybercriminalité ka nominɛli ye fala ye n'o ye san 1 kaso datuguli ye u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa cour d'appel la cour d'appel ye o kan kelen f'u ɲɛna sisan k'u n'u ka daliyaw kɔni taalen don min ye cour suprême na nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko sabula Musa Mara ye premier ministre kɔrɔ ye k'a ye sɛbɛnni dɔ de kɛ tweet kan k'o tɛ se ka kɛ a minɛkun ye kalo 9 ko a bɛ bolola min ye parti politique ciliko ye maître Muntaka Tali ko k'a b'o kɛlɛ fana na hali bi k'o laɲini sabatira koyi k'olu tun bɛ fɛ min ka kɛ n'o ye ka sɛbɛnw kɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye ko cour constitutionnelle ko a sera o yɔrɔ la ka ban k'ale n'o y'a sɔrɔ bi cour suprême kɔnɔna na sɛbɛn ninnu bɛ ka ɲini u ti ka ye segukaw ka ban Muntaka ko k'ale kɔni wasalen don sabula daliyaw b'a bolo ko wa fana ko min ye nin ko in ye ale tɛna n'a bila ten fo sariya o ka fɔ a ye a ka sɛbɛn kɔnɔna na sa naaninan ye min ye o ye CNT maa minnu n'a tun wulila olu fana kama ka kiiri taa n'olu ye kiiri la cybercriminalité la fala ye a ko ko fana k'u ye weleli kɛ koyi ko nka ko sɛbɛn bɛ sanfɛ wa a bɛ duguma wa ale Muntaka Tali ma kɛ ala ye k'a dɔn ko nka ko min ye a ka maaw ka hakɛ ye minnu y'a bila ka baara in kɛ ko a n'o kɛ fo ka se a dan na nin ye Muntaka Tali ka sɛbɛn ye a ye min ci an ma bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye WhatsApp ye ko nin y'a ka hakilinaw ye baara minnu bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ fala ye ko dɔ bɛ Bamakɔ bi a kɛlen don ka denbaw kunna siri a kɛlen don ka denfaw kunna siri a kɛlen don k'an bɛɛ lajɛlen kunna siri denmisɛnninw ka ɲɔgɔn da ɲɔgɔn 20 maa 3 maa 15 moto kelen sanfɛ k'a kɛlen don dabaliban ye bi dɛ min ye waleya in ye tiɲɛ don bangebaa caman bɛ yen se tɛ olu ye telimanijuguw u kɛlen don ka baaraw di olu ma sa don o don sɔgɔma i bɛna denmisɛnninw ta i bɛ t'u bila kalanyɔrɔ la i bɛ tila ka segin n'u ye ko n'o y'a sɔrɔ olu taama ta ye dɛsɛ ye fala ye ko dɔw bɛ denmisɛnninw yɛrɛ la ekɔlidenw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn doni ka taa n'u ye ɲɔgɔnw la ka taa kalanso la ka sirabaw minɛ n'o ye wa kuma dɔ la k'u bɛ moto in u b'a fɔ k'u b'a nun ta maa caman y'a yira k'a fɔ guwa minnu kɔnɔna na ni se tɛ faama minnu ye bi fala ye olu k'u ka denmisɛnninw bila nin cogo in na a kɔlɔlɔntan tɛ sariya yɛrɛ ko moto ye maa 2 ye maa 4 fo ka taa se maa 5 ma o sogolilen moto kelen ka fala ye ko denbaw k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini nka minnu fana bɛ sa n'olu bɛ ka nin waleya in kɛ fala ye u ko se de t'olu ye olu denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ ka ja u la wa a ka jateminɛ fana k'a dɔn ka bɔ Jikɔrɔni ka taa Bajala na fala o ka jan dɛ o ka jan dɛ k'o bɛ kɛ don o don wa min ye finitigilakaw ye k'a kɛlen don degun y'u bolo nka olu fana tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sabula n'i y'u minɛ i bɛ denmisɛnninw yɛrɛ de mankan mɛn an ka heure sera koyi e b'a kɛ cogo di on s'en laisse ko nka a ka kɛ maa 2 ye o ka fisa ni maa 4 fana ye caman y'a yira sa ko jɛrɛ kan ka kɛ nin ko in kan wa hali ekɔlidenw ka finidonko fana n'ala sɔnna ma don nataw la an n'an da maga o la bi moto taxitigiw kɔni ko a b'olu arranger ko nin kɔni ka di olu la kosɛbɛ yɛrɛ de ko ni nin du 3 b'i bolo na i bɛ kalo kɛ i t'i yɛrɛ sɛgɛn tilekɔrɔ yaala foyi la k'a kɔni da ka di u la nka kɔlɔlɔ min b'a la o ye ni moto kɔni binna don min na ye ala k'a n'a cɛ janya o kasara o bɛ bonya kosɛbɛ o la sa ko bangebaaw k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan Burɛmu fala ye ko temina a ka to k'aw ta in labɔ kɛnɛma ko temina ye mairie jeni k'a ban pewu Burɛmu dɔ de filɛ nin ye ne buranakaw ka te ko maa tɛ se k'o fɔ maa ye tuguni ale de tora te nɛmɛnɛmɛ wulili la ka premier wuli ka deuxième wuli ka sin ka doni furunen ni fɛn a bolo so kɔnɔna fala ye ka ɲinɛ ka gɔrɔntɔ daminɛ fiɲɛ bɛ ka ci o fana ye tasuma ɲaga ka biro minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu bɛɛ lajɛlen k'u ban Burɛmu mairie furuno kelen n'o ye te wuli furuno ye fala ye a ye mairie sokɔnɔ minɛnw kɛ kɛnɛma minɛn ye tasuma de fanga nana bonya a y'a daminɛ fɔlɔ maire ka biro kɔnɔna na fala ye a y'o jeni k'o ban frigo minnu bɛ yen humidificateur chaise fauteuil rideau finiw a ko kunnajɔ yɔrɔ kɛra min ye kamalen yɛrɛ tun tɛ so in kɔnɔ koyi maa ni ma to a la nka
ko a cɛni barika bonyana kosɛbɛ burɛm ale merilakaw fɛ yen sɔrɔdasiw olu de wuli ka jɔ kɛ ka se ka tasuma in k'a kunbɛn nka o y'a sɔrɔ cɛni kɔni o kɛra yɔrɔ caman na moti diinɛtigiw k'olu kalansa yaasa min ye katigɛlɛya ale ni bamancɛ walew o bɛ se ka ban cogo min o sigira sen kan nin kalo in tile 15 tile 2 kalan don ka se ka ɲɛfɔli k'u ye diinɛ ɲɛmaaw bɛ se k'u jɔyɔrɔ dɔ cogo min na bamancɛ walew n'u ka wale kɛbaaw ka se k'olu kɛlɛli baaraw kɛ cɛfɔ ni kanbɛ k'o sigi sen kan TINPC ale ni Famakow o ka musaka bɔlen don Kayikaw fɛ yen donbolo kɛra Gawokaw fɛ yen donbolo kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na guwa 500 ɲɔgɔn ko olu ye donbolo sɔrɔ nin kalo in tile 15 min ye malo ye makɔrɔni ani tulu ka taa se arikofɛriw ma fala ye nin bɛɛ lajɛlen dira sa développement social ale bolofara min bɛ Gawo kɔnɔna na ale de ye ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka di ka kɛ ni Wura Salman ale ka dɛmɛ ye dɛmɛ min na a bɔra Arabi Saoudite ale jamana kɔnɔna na nin waati na Kayikaw fɛ yen ko charbon sɔngɔ jiginna han an tɛ taa an kɔngɔ fa ye o kɔrɔ ko siraw de sɔrɔla sa kɛ n'i ye charbon sɔngɔ jigilen o kɔrɔ ko armée ka baara ye nɔbɔ fala ye n tɛ kungo taa kun tɛ ka sɔrɔ koyi sisan charbon bɔrɔ vraiment Kayita da ka di an ye dɔ saya kunu o ye 1200 ye olu ta bɛ 600 la yɔrɔ dɔ la yɛrɛ k'a bɛ sɔrɔ 500 musow kɔni ninnu ko nin jar'olu ye kosɛbɛ sabula waati dɔ la a kun gɛlɛyara kosɛbɛ Yorosokaw fɛ yen kerecɛnnakaw olu sen b'u kɔnɔkɔrɔ fala ye ka taa Yoroso kasobonba kɔnɔna lajɛ nin kalo in tile 15 min ye pasteur 2 ye sa n'o ye évangélique pasteur ye olu taara sa ka t'u ɲɛ da kasoladenw kan n y'a fɔ u ka laada la a bɛ kɛ cogo min u ni kasoladenw ye daraka dun ɲɔgɔn fɛ ka kibaruya dumanw fɔ u ɲɛna min ye matigi tɔgɔla kumaw ale ni hakili senni kibaruyaw k'olu d'u ma u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu filɛ kaso la nin ye u fana ni lajɛli ka kan ka to k'u hakili lasigi ka se k'u ni lasalo ka diinɛ ani ala ta k'o fɔ u ye n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Kan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Fasokaw fɛ yen yɛlɛma min bɛ sen na Burkina ko bɛ ka to sen na hali bi tɔnjɛkulu 118 ko k'olu ci ka bɔ yen sabula ko u ni jamana ɲɛmaaw hakilina tɛ taa fan kelen fɛ baara min don sa a yira sa ko yɛlɛmabaw don a tɔnw u na se ka yɛlɛma ka kɛ tɔn kura ye ka kɛ ni jamana sariya kabini janvier kalo tɛmɛnen na sa nin baara ninnu kɔni bɛ Burkinakaw fɛ yen Senegal ka sɔrɔ a n'a ka feere sira fɛ sa ko min ye sanu ale ni taji y'a to bi Senegal ka sɔrɔ bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka basigi 100 sirada la e ko 7 buruburu 8 o de sɔrɔla nin san daminɛ na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na kɔni minɛnw tali ka taa kɔ kan a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ Senegal bolo sabula degun caman bɛ Senegal lamini jamana olu la Faransikaw y'a yira sa k'u nisɔngoyalenba don ka ɲɛsin Senegal ma fala ye ko sabula ko min ye Senegalikaw ye cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ ko Senegal ye sɛbɛn min ta k'o kɔn fo k'o bɔ san 5 la ka t'o kɛ san 10 kaso ye k'o ma diya olu Faransikaw ye bi o ma diya u ye sini u ka minisiri min bɛ yen n'o ye fanga yɛrɛ ka kumalasela ye n'o bɛ baara kɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kɛnɛ kan n'o ye KDRC ye Pascal Garvere ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ma diya ye kunnafoni di dɔ senfɛ ko wa ko Senegal y'a fɔ cogo min dɔrɔn ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ye dɔ minɛ ko k'o bila san 10 kaso la ko olu kɔni fɛla ko tɛ nin ye bi u fɛla ko tɛ nin ye sini sabula olu bolo olu ka faamuya cogo la fala ye bɛɛ n'i kɛcogo don u bɛ se ka mun kɔni kɔn o ye maa minnu bɛ yɛrɛ feere kɛ k'u bɛ se ka fɛɛrɛ sugu la ko nka ko min ye cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso Faransikaw a tɛ se ka na di la ye ala k'an n'a yɔrɔ janya La Guinée Conakrykaw fɛ yen kalata ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye DG ye ale y'a yira sa ko maa minnu ko k'u yɛrɛ u bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye wasaden kalata la fala ye k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmayara waleya in kɛra sa ka kɔn min ye église tigiw ale ni diinɛtigiw tun ye laɲini kɛ sa ko ka kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka sen na sa ko a bilara mars kalo mai kalo tile 31 nata in kalata in ale na kɛ o la laginɛkaw fɛ yen Gabonkaw olu ye a yira sa k'a fɔ ko u fɛ yen
fanga ngwara daba do ni premier ministre koroy Alain Claude Billy Mbanze ko ale minena fanga tigila maw fe utara jasofa aga so su refe ko alamsa su no ye kunungo yi ka chagatana garagara la mama sega do fanga tigila maw ne ache aga ton tigila maw no ye anga wuli ka njo gabonye falai ulugo ko wala mingale vle ko ne bingali wala ko mesega seben chama premier ministre ko do ka ba fanga nyama do ay fanga nyama yake wa miye jamana re ko na fana akara cheboy ko amina tugo tantugo le na ko zo ko omaju ye bi omaja uye sini Afrique du Sud posila ka ya irasa ka fo ko minye ma saba uyolu mine no ye mawye mamunu nga wuli ka jo baraka ka bo bololo sanfela la kemi seba ko obe ala ma ko fole no kemi seba e ani ma saba mu mine na sa ko koni no yira min Afrique du Sud ka bolo ba mi be no ba fo ko lipopo no be bo Zimbabwe ka o fe kuye mawbla ko tige kata nanzara la ka o fe kemi seba ale du nyini no ni wati na Benin jamana nyama o fe sabula ko fagandara ki mingara décembre kalo tebene na falai kanu mogo ka suru ko sebe wa minye ma ko fole nyi fana ma chama ira saga fo ko minye jamana munu me chanja fuka jamana wala kanu lu fana kungadi ko yalama abna na blagata fasola wa nyini ngali ko mbe o jami ma soro folo ale Afrique du Sud kelen ko na alibi Julius Malema ni ale ye fanga ngwara da ba koroyi ayira la saka fo ko ale ko mblara sanduru kasola sanduru kasoyi o soro la mun fe dere do senfesa ale kunye marafa boka muguchi senfesa o kunya ayira saka ko akabla sansegi kasola minye asral dombawye ulu wula ku jo ko ni wala ngoni nga cha ko sebe ko sansegi o kunye ira ko ka cha sa fana ko sanduru fana ka cha Julius Malema alsa ale ko me kasola Afrique du Sud ka olu fe France ka o fe minye soro ke ba do ni ngana mu ke ba do abolote biga wuli falai ko ale de flani ko yi kamado fa samba fla an tan kele no yi Israel ka ko mbugo tiki do yi kerengana ne ala wala yi akara Tel Aviv yere de konnana ko mi France ka fe kuna kunungo uye ale fana gosika bini marafa ko yi ma ko fole yi akara dugumna sa o ni lusir seniye oni Paris dugere manja ko sebe ngala uluka fola kelam me sena Moyen-Orient konnana ayla saka fo ko alsa ko wuli ka joko ni ka taganya si libanga ma kunungo ma wolo vla de fatura ma bisaba ni saba olu jogina Israel ka mugu flilen senfe kata se ni liban ale woro dugu yanvama udunya ira saka fo ko olu ni libani Israel tuye bengan soro o bengan yere kan sigi senga tletan konna na yasa falu ka dabla ngami mars kalo tlefly Hezbollah mau eko ulu ka kelebolo dawa sabula ulu bolo bi ulu ka Iran deme nga ulu ka wuli ka jo falai ay kololom la se libama ma ba fla ani ma muga ma keme fla o de fatura wale an senfe ma million gele ulu bela jele u sigaro bla ni watina na mbora ko kan gbaro la ame sey kana so farko ina ja kiwara ame dolu konna na minye ministre mi me farko ina ja ni shifu nga ko kuna kunu na siningo conseil de ministre la ay la selike la selin senfe sa ya ira saka ko jere ba mun na ka farko ina ko ta famela la nga jamana kono oye minye ISC ale tokola jeu de cheki no e farko ina ya doy o kanga ke anfe ya mekalo otle tan kele katabla otle tan wono la jamana nani ne kanga no keneka challenge trophée no kanga sigi anbol ko humu kono na sa wedamne anfe ya minye mekalo tle tan fla katabla tle tan an woro la jamana kononto ne kanga no la championnat d'Afrique de taekwondo o be damine anfe ya mekalo tle bisaba katabla juin galo tle fla la jamana binani nani kanga na ola minye championnat national championnat d'Afrique de rugby ni o kanga sigi senga yo foire togora falai ko fana na kan fe ya juin ale ni juin kalo la jamana woro kanga na minye coupe du monde yani aleche u kanga fenêtre ni ndaele kerengene na basket ko ta na sala falai no ye jien sere kenani basket chautai o kanga ke mekalo juin kalo tle fla katabla tle duru la jamana nani o fana kanga ke anfea afro basket santan segi musolakaw ni chelakaw o fana nyebla baro kanga na ka anfea jamana muga ani nani o beke utukalo aleno juin kalo o konnana ministre ya ila fana ka foko UEFA o ka jonjom mesigi senga sa muga ni nyanche o fana kanga ke anfea jamana segi ne kanga na o bedamine octobre kalo tle segi katabla tle muga ani duru la ni belaji ye la jawye mali jamana kanga munum bismillah ani jamana wero ni o fara conseil ministre kanaka mercredi temene no ye arabai Moazu Baba Sise alekara Mali Fédération nyamai kalata mingara kunungo dunanjigi soro kona na Bamako ya falai ma biolo vlani flaulde kungangu kambo
ka yira sa n'u y'a sɔrɔ u bɛ maaw fɛ n'u t'a fɛ min ye maa 69 ye olu ko ko a bɛ se ka ta ka kɛ ɲɛmaa ye maa kelen ko ko ale tɛ ko in na min ye 2 ye olu y'u yɛrɛ minɛ assemblée générale in kɛnɛ ka sa min ye FIFA ni CAF ye olu ka maa fɔlenw nalen don kɛnɛ kan ka na lakɔlɔsili kɛ Muazu Baba Sise nin bɛna k'a sigilen ye san 4 baara bɛna kalifa a la a ko sa ko wulikajɔ ni cɛsiri ni danaya min dara a kan farikolo ɲinɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na Mali kɔnɔna n'o ye silandurata ye ko de bɛ o sinsinni baaraw kɔni ale bɛna kuntilenna kɛ n'o ye nka a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn k'u bolo ni farikolo ɲinɛ tɛ sɔn o ma o o fɛn tɛ dɛ fala ye kɛnɛ kan ye joliba ase maaw olu sigiyɔrɔ kun langolo don min ye joliba tɔn ɲɛmaaw ye u ye min fɔ an ye ko ni Muazu bɛnna min kan k'a ma bɔ a sira fɛ ko wa ko assemblée générale fana kɔrɔ tɛ min bɛn kɛlen don assemblée générale min kan n'a maa ni maa tɛ ɲɔgɔn na k'olu diyagoyalen tɛ ka t'o kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ joliba ɲɛmaayaso maaw yɔrɔ o y'o ye ko u n'a bɛnna min kan a m'a bɔ a sira fɛ Muazu dun ka kuma na fala ye k'ale ni maa ma bɛn foyi kan a ko ten dɛ k'ale ni maa ma bɛn foyi kan k'a fɔ k'a bɛn'o kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ko in ta fanga ko a la min ye Amidu Jibirila Ima n'u b'a wele ko Pele ni ale yɛrɛ ye maa cilen ye ka na min ye farikolo ɲɛnajɛ tɔnbaw tɔgɔla fala ye a ko k'a bɛ min ɲini malidenw fɛ u k'u jija u ka ɲɔgɔn faamu u ka se ka tɔn in o kɔnɔ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u ka se ka taa ɲɛ u ka se ka jaabi ɲɔgɔn sɔrɔ ko tɛ taa fiyewu n'u ma sɔn k'u bolo don ɲɔgɔn fɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa Mali farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na nɛgɛsoboli ni o ta ko 12nan ye nin ye fala ye kun fɔlɔ min ye cɛmɔgɔ jamutɛnɛ ye n'o bolila Sikaso kɔnɔna na ale kun wulila k'i jɔ ni duloki nɛrɛmuguman ye min ye kun 2nan ye Guinée Bissau kaw ka cɛ ka bɔ Ɲiena ka bɔ Sikaso ka na Ɲiena ale kun y'o ta kunun ko Welesebugu Bamako cɛmɔgɔ y'a ka fɛn minɛ sisan u bɛna na taa Segu taa de boloda n'o bɔra sa Bamako kɔnɔna na u bɛ sɔrɔ ka na boli belebeleba yɛrɛ kɛ fala ye kalajata maaw u y'an bonya san 10 an n'u bɛ baara la u y'u ka denmisɛnninw ka bɔli kɛ u ye jɔnjɔn da an ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko an y'a ye a diyara an ye wa a bɛnna an ma an bɛ dugawu kɛ min ye école kalajata ye école de santé kalajata n'o ye kɛnɛya kalanso in ye ala k'a taa ɲɛ docteur Salim ni o ye a directeur n'a ɲɛmaaba ye Salim Kante an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen n'a ka dekana maaw olu de ye layidu ta k'a fɔ k'u bɛ nin d'an ma an kun ti yan dɛ nka u y'a di sabula an kun bɛ taama la fala ye Burkina olu fana ka biennale de bɛna na kɛ awɔ on ont préparé là-bas fo n'an taara an wakilu kɛ Air Burkina ye sa dɛ Air Burkina ko min ye semaine nationale de la culture ye Burkina ka ɲinanta bɛ taa kɛ Bobo de fala ye o la sa ka bɔ Waga ka taa Bobo k'a daminɛ avril kalo tile 24 na ka taa se mai kalo tile 3 ma don o don pankuru bɛ bɔ Bobo Waga ka taa Bobo ka bɔ Bobo ka na Waga wa ni maa min b'a fɛ k'a sɔrɔ fana i ka taa wa Mali fana ta u bɛna tile 3 fara o fana taali kan ka bɔ yan ka taa Waga sabula min ye u ka biennale ye n'o ye semaine nationale de la culture fala ye ale gintan de ka bon ni gintan bɛɛ ye ɲɔgɔn faranga bɛɛ ye donc AES jamanaw welelen don ɲinanta denfaya hɔrɔnnen n'an b'a fɔ ma ko invité d'honneur o ye Gana ye yɔrɔ sango anw kun y'a ye donc ɲinanta an bɛ taa Bobo Julaso de ka taa ɲɛnajɛ in ale kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna sa Air Burkina kɔni kɛlen don ka sɔngɔw bin kosɛbɛ ka bɔ Bamako ka taa Waga fɔlɔ o sɔngɔ karilen don k'o da duguma fɔlɔ n'i sera Waga fana ka taa Bobo o fana ye don o don ye k'a daminɛ avril kalo ale tile 24 ka taa se mai kalo tile 3 ma sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 don o don sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 fo ka taa fɔ mai kalo tile fɔlɔ la o ta ye nɛgɛ kanɲɛ 15 ye sabula est ce que tulo in tɛ kun cɛ wɛrɛ de la tulo in bɛ kun cɛ o de la o yanni maa tɔw ka segin sa u y'a tɔ bɛɛ lajɛlen falen a bɛɛ lajɛlen ye sɔgɔmada ye wa segiliw olu fana ye wulafɛla ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati don o don n'i taara sɔgɔma n'a y'i diya i bɛ se ka segin 10 heures n'a y'i diya i bɛ se ka segin 15 heures wa n'i bɛ ka bɔ Bobo fana kana i bɛ se ka na 8 heures i bɛ se ka na fana midi i bɛ se ka na fana fo 21 heures donc don o don fo ka taa se semaine nationale hukumu kɔnɔna na sa Air Burkina ale bɛna na fiɲɛ tulukala minɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin an filɛbaa n'an lamɛnbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ lajɛlen ma min ye monsieur le maire Seydou Sako Jalafarakaw ka maire k'an b'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo
nya fi ɲɛna ko nido ɲuman n'i t'a fɛ maa k'i kɔrɔbɔ taa ya fo fana fɛ torokɔrɔbugu fala ye nido ɲɛnama sɔsɔli tɛ min na fiyewu o b'ale kelen pe dɔrɔn de bolo Bamakɔ kɔnɔna na Bayiba mairie du district la an b'a fɔ k'a waleɲuman ka Seydou Kɛmɛso fo Amadu Gasama k'ale fana fo domaine kɔnɔna na sɔgɔmada in na Segu château kɔrɔla la fala ye musokɔrɔba dɔ bɛ didɛgɛ feere ani Segu dɛgɛni Baarɔ an b'a fana fo k'a tangara fala ye n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko tangara o ye bamanan fɔlɔ ye filanan ye Buhare ye an dɔw bɛ sɔrɔ ka da olu kan kan'a fɔ maa ye dɛ yɔrɔ maa m'a mɛn maa ninnu ma u y'a mɛn a ka sɔgɔmada na ta an b'o jɔ yan Nana Ana Jara ale tun bɛ yan ka se ka a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani Falaye Keyita ni ne yɛrɛ a k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 Ala ka juma timɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabolo la Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.